janvier kalo tile naani san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a waatu seli ni a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka parti politique maaw olu kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in bolila fɛn min kan sa o de ye an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw u kɔni sɛbɛnfura ni ka o ci CEDEAO ma olu ma sɛbɛnfura min ni a bɛ tali kɛ kalafili baaraw olu kan n'u y'a yira k'a fɔ ko wasaden kalafili ko bɛ kɛ san 2025 fɛn min ye jamana ɲɛmaa kalafili ko bɛ kɛ san 2026 o kɔni ma kɛ an ka parti politique maaw olu fɛla ko ye. Bafula be sigida mbe no ni ale be wele ko Bamafele ma fila kɔni olu ntayana sirabakan kasara ola ama fila la sa cɛmancɛ kalanso kalanden kelen o be ala ma ɲimina ale ni Bafula be ni ɲɔgɔn cɛ sa sirabakan kasara kɔni o cayara ye kɔsɔbɛ ni kuma yɛrɛ fɔla u ka dugu marabagaw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko san tɛmɛnen sirabakan kasara de cayara. Kajolo cɛdenw olu farala ɲɔgɔn ka se ka maaw ni ka olu kunnafoniya dɔgɔkun laban o kɔnɔna la kunnafoniya in taara fɛn min kan sa o de ye sirabakan kasara min ni a bɛ ka dankari maaw la u ka dugu o kɔnɔna la u y'a yira maaw la k'a fɔ sirabakan kasara fɛn minnu ni fɛn min bɛ na n'a ye u ye maaw kalan olu la ani dantɛmɛwalew o caman na a kɔnɔna la u taara arajosow la ni ka taa maaw kuma ɲɔgɔnya ka tila tuguni ka kumasenw ka olu sigi sen kan kalansow fana kɔnɔna la a kalanw kɛra kalanso olu bɛɛ la min yɛrɛ n'a baara yɛrɛ bɛɛ kuncɛra kunu janvier kalo tile 3. Kunu janvier kalo tile 3 san 2022 an ka foroba camin be ale ministre n'o ye wele nazarakan na ko fonction publique ni a man be a ministeriya la sa n'o ye madame Jawara Awa Paul Jalwe ale y'a yira k'a fɔ ko fonction publique kɔni ale concours o dayɛlɛlen don min ni a bɛna to sen na fo février kalo o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa 800 ni maa 83 olu de kɔni kan ka ta fonction publique nata in na. Dolanci ale bunankun kansa Fema Foot olu ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ karido janvier kalo tile 2 tɛmɛnen sɛbɛnfura min yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ k'a fɔ ko an ka dolancilaw ka fini minnu bɛ yen nɔ ko n'u kɔni ye maa o maa sɔrɔ maa minnu bɛ ka bayɛlɛmali ta ni ka fini ninnu ka u sɛgɛrɛ ko u kɔni bɛna ɲangili da olu tigilamaw olu kan u ka fɔla sa ko an ka dolancilaw ka fini kɔni a bɛ feere Fema Foot dɔrɔn de la wa sɔngɔ kelen de b'a la n'o ye sefa wari 7000 ye. Kɛnɛya tigilamaw ka syndicat minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ye baarabila sɛbɛn ni ka o bila baarabila sɛbɛn min yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ tile 3 baarabila o kɔnɔna la min n'a kan ka daminɛ janvier kalo tile 17 nata san 2022 su nɛgɛ kaɲa fu o wagati. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa États-Unis kaw olu fɛ yen nɔ bi janvier kalo tile 4 san 2022 u kɔni ye boloci ni ka o wajibiya États-Unis dugu o kɔnɔna la min n'a bɛ tali kɛ saratalaw fo ka taga se u ka kɛnɛya tigilamaw ma laɲini kɔni ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka dɔ fara boloci maaw olu kan. Mali kunnafoni jabaran najabaw kunnafoni damadam tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de tun ye nin i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna kunu cogoya min na a y'aw timinandiya an ka video emeli ani a partageli fɛ aw ka j'aime baden ni ka o kɛ an ka video olu kɔrɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ aw bɛ commentaire kɛ an ka video olu kɔrɔla la aw bɛ dugu minnu na aw bɛ jamana minnu kɔnɔna la aw ka olu bila aw ka commentaire o kɔrɔla la a kɔnɔna la sa an ka kunnafoni o kunnafoni an bɛ maa dama dama an b'olu sugandi ni ka olu ka foli kɛ bi ta la sa Modi Traoré ale bɛ Faransi ka taa se Damasako ma ale fana bɛ Faransi Papu Buhari fana bɛ Faransikaaw ka jamana o kɔnɔna la ka kuncɛ ni Siaka Berté ale bɛ Algérikaw ka jamana o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ Ala ka tunga ja aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.